video aya kulungulu aka partager amiga aw kono ay partager caya ay partager caya ay partager caya bi ala y'a kɛ yana an ka video daminɛ an bi yafa deli maliyɛnw fɛ an ko yadi sara yadi a yera ber an bɛna an da don o lahalayaw la n balimaw ko o lase aw ma na ala sɔnna ma yadi a bɛ bolo min kan an bɛna an da don o la k'o lase aw bɛɛ ma kelen kelen yafa deli an ka kuma kɔfɛ yadi a kurunin yera nin bɛ an na da la k'a fɔ bi tubabuw bɛ ka o kuma na terrorisiw kɔ bila tɛza watɛni Algérie bigi i mabɔ kosɛbɛ yadi n'a ka jamakulu la nin bɛ o yira basabula an y'a ye k'a fɔ bi u sola donbaga ko ye yadi min ye i b'a ye k'a fɔ Algérie yɛrɛ y'a yira k'a fɔ yadi a ko bɛ ka se bolo min kan bolo bɛ ka jɔ n'a ka n kɛ mɔgɔ fasɔn dɔ ye bi ni y'a mɛn i bɛ yadi la kɔlɔsi i b'a la kɔlɔsi tubabuw de nka bi tubabuw yɛrɛ ni Algérie u bɛ ɲɔgɔn na ɔ n balimaw an b'a fɔ ye mɛn dan ye mɛn tigila ye k'a fɔ ye tugun fɛn min ye ber kan kɔnɔna ye GTA min bɛ yen an b'o GTA de wele ko Scorpion GTA Nangi o tɛ GTA Scorpion olu de bɛ yen garde nationale cɛw n'a musow denmisɛn ani mabɔkɔrɔ k'u fo le commandant de GTA an bɛ foli belebele an bɛ o la se ale ma n balimaw Yadi Agali depuis san 2012 o bɛ Yadi ni bɔli cɛ Yadi a ka dernière attaque kɛra 2012 Yadi an bɛ se k'a fɔ bi Mali bɛ ka se sɔrɔ terrorisme kɛlɛli la bɛɛ bɛ k'i débarrasser ka bɔ i ka mɔgɔ la Yadi a n'a ka réserve laban mobili 400 ani kɔ ani mobili 100 ani dɔɔni moto 400 ani a n'a kunkanyanfɛn Yadi yɛrɛ de tun bɛ attaque ɲɛma ani a ka bara droit n'o ye Aliza Ould Yeya ale de tun ye chef des opérations Yadi ye coordinateur ye parce que a yɛrɛ fari man d'a la badenw Yadi a famana armée ma cogo min na Yadi filila Mali armée ma a ko ko kunu ani bita Yadi yɛrɛ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u tɛ kelen ye yan'an k'an da don attaque cogoyaw la n balimaw aw ni ne u ye an attaque cogo min na u ni bolimafɛn jumɛn kan attaque Yadi yɛrɛ y'a ka ressources bɛɛ aw bɛna dɔn ko ja ko armée ye wara ye Mali armée ye wara ye bilahi an y'o de fɔ ye ala ka barika don transition in na k'a fɔ bi Yadi min kun man kan k'anw da kolon ci ka filenkolon ci Yadi n'a ka ressources bɛɛ a n'a jigilamɔgɔ bɛɛ a balima fila salen Kidal attaque la a jigilamɔgɔ kelen bɛ o ye Aliza Ould Yeya o yɛrɛ an bɛ tila k'o photo bɔ k'o yira aw la n balimaw Yadi nana an ka kan kama cogo min na an ka jɛ k'o lajɛ.
Donc, on va faire vidéo à partager. Yé terusu ndakle perkanta. Ou wasale. Boloko kun armé. Tuwa be foué. Sika teseka abada. Yé kamine kuma wasale. أباحتنا يوم عمر الشهادة في سبيل الله الحياة ما ندور غيرها عسكر قادة كل واحد بين الصحيحنا من قتل منا وصل غايته غادة الله مهرب في بهذا والصفا الشهادة خير الموت وسادة مرحبا بالموت في وجه الغزاة من قتل منا وصل غايته غادة الله مهرب في بهذا والصفا Commando flâner, Mbalmaou, Mbefe, imagination kofé, Anga commando, Aka Ayorlaje. Voilà le cerveau même de l'attaque. Il y a des corps-là, il formé ta blague crève. N'a même pas allé chouir. Aoula, flâner, Mbalmaou. Voilà le fameux commandant Aliza Old. Yaya. Ça, c'est le premier cadavre de l'armée malienne. Bravo au GTA Scorpion. Ni de Kore Mbakoui. Il est allé de Yadi Kamobli chaque fois aller de Nunda Lembala. Ni Yoro Yoro. Aka bloc on a Yad Agalibo Orola. Yad a été aperçu de source sûre de tout à l'heure. Angata. والعزايم عليه والإرادة والمجوسي دائما شرب بما دام رب الكون بينصر عباده ينصر المظلوم من حال سماء عليه والإرادة والمجوسي دائما شرب بما دام رب الكون ينصر عباده ينصر المظلوم من عالي سماء وكم من حر manger. Aïwa, bachne. Ninde Jamahate Ake quand attaqué. Cela peut faire. Fémier engagé à Scorpion Mroui. Les éléments de force spéciale. Ana commandant bas. Badion. Barafolo mi kera unana. Tir folo mi kera ka do kankan. Nous est quand à côté BF. Oh, Ali Wasir Nasir, Ale naka juya, Ale naka ngane juya, Wasir Nasir ko, Kuba kan attaque watim na ko anko irishi kunte ko mwashi kunte. Donc c'est veut dire que c'est l'effort de l'armée malienne, des femmes. Wasir Nasir reka publication na mba blala abay. Ako Koubi armée attaque kan attaque watimina a ko tiere la ko tiere la ko irishi ko kuma kunte foi kunte a semaine flade ne wasu na sika tutué a ko tiere la il y avait faible présence de Wagner. Les femmes ont pu envoyer un aéronef n'était kuma wala o avion mekla ko boko ira awla avion mi manœuvrage wasu nasir yele ko tient la kame attaque watim na Mali armée de kumbi ale mimbe kuma be mbadeu tient bi naw ni jija ali jugu bi kanu ni jija ali jugu abi kanu oh kiba ka fo ko tient la avion munu wila ils ont pu empêcher la perte de la base des pères Mali armée anga mine mimbambulo Sanfela ani dugumala depuis alaka ou dan ou kunta donc a foko suko 35 be avion mi wila Nasir yere koko tiere la ko arena fu mbambulo matika kalafo gochili kolen ko fe ay shu yere kele naje angelen ko gosi
fɛn min ye élément ye u y'u posté cɛ don tɛmɛna k'an bɛ bila u bɛ filmer u bɛ fɛn caman f'u yɛrɛ kun don tɛmɛna san b'a sɔrɔ RFI France 24 u sɔgɔra ɲɔgɔn na u gosilen kɔfɛ buruburu minnu serila kɛlɛ bɛɛ kɛra en dehors du camp kɛlɛ kelen ma kɛ kan kɔnɔ kɛlɛ bɛɛ kɛra kaburu ma don gosili kɛra an ka obi fɔlɔ minnu filila k'u bɛ kan attaquer ni obi minnu ye depuis u bɛ LRC da u kan na o y'a sɔrɔ an ka cɛw ye tiɲɛni kɛ aw ɲɛ bɛ fɛn min ye u ka mobili gosila k'a yɛrɛ kɛ a bɛ fɔ nin de ma ko bombe thermobarique n'a fɔra ma ko bombe thermobarique ale ye bombe de n'i y'a ci ni chaleur bɛ yen funteni b'a tɔ sama ka taa ale cili man jugu dɛ a fɛrɛn ka jugu n'a cili ye a ye mobili lajɛ cɛ tɛ min balo la yadi ka sɔrɔ k'i digi n'a bɔra yadi ni mɔgɔ dama la olu de y'u digi ka jigin bɛɛ avion wuli u nɔfɛ u ka arsenal ni moto ma jeni o bɛɛ la badenw u ka minɛnw dalen filɛ tɛgɛ dar'u kan fɛn min ye le fameux Aliza Oldo Yeya a b'ale photo ye sisan ale fɔlɔ de taara lahara c'est lui o y'a sɔrɔ labɛnw b'a la a dan b'a yɛrɛ la depuis yali ale su dalen yali digi ka jigin n'a ka mobili ye nka ala barika la an y'a repéré balimaw bi ye kibaruya duman ye depuis 2012 ni yali ye mɔnɛ don anw na l'attaque de Ber était dirigée par lui-même Yad Agali a ye bɔ mun fɛrɛ lajɛ dɛ cɛ ni minnu donn'u kun an ka cɛw ye fanw minɛ an ka cɛw ye dada yɔrɔw la voilà le fameux commando ni y'a tatɔ ye ale ka ko banna armée ye ale neutraliser depuis ale sara yadi digi a ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ja armée Mali kulu ni bi tɛ kelen fanga falenna ja Algérie bɛ fɛn fɔ galon don u ye fɛn fɔ armée la galon don n balimaw an ka finitigiw a bɛna aw ɲɛ da u kan baara min kɛra o tuma na an b'a fɔ aw ye k'a fɔ u salen kɔfɛ cɛw yɛrɛ kɛra nin ye armée bɔlen kan kɔnɔ ka devant ta ka munumunu n'i y'a sɔrɔ yari ka pick-up o jiginna ani mobili fila depuis a ka commando sara a ka pick-up u mobili saba de jiginna ka jigin ni bɛri kungo kɔnɔna ye i yɛrɛ ka ban donc armée bɔra contrairement juguw bɛ kuma min fɔ ko combat kɛra kan kɔnɔ combat ni hali u ma surunya kan na ni ye armée bɔlen ka devanture ta ka yɔrɔw lajɛ équipe dɔw bɛ yen an ka avion minnu bɛ yen ni Wasi Nasiri yɛrɛ ko avion yera an bolo k'olu ma sigi ni min ye non c'est des Sukhoi 35 manœuvrage la ka telu n'a y'i yɛlɛma i ɲɛ bɛ n'a da kan i b'a ye waati min na o sɔrɔ i ta i tɔ na et reconnaissance faciale b'a la avion in de y'a reconnu k'a fɔ yadi bɛ convoi la poursuite kɛra armée y'u dɔdɔdɔ ka jigin u nɔfɛ kungo kɔnɔ an jiginn'u nɔfɛ kungo kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ an bɛna frappe filanan yira aw la frappe min n'o o fana mobili fana jiginna yadi nɔfɛ an t'a dɔn a jiginna sen na wa a jiginna min na donc a bɛna o frappe fana a y'aw ɲɛ da o fana kan a ko o frappe fana lajɛ min o mobili saba de jiginna donc mobili kelen kɔni an sera ka ale repérer o tuma na ale ka frappe ale o kɛra avec succès a ye o fana ta a k'o lajɛ. Nin ye ale mobili gosilen c'était le troisième véhicule min tun bɛ yadi kɔ ka taa maa bɛ se k'a fɔ bɛri kɔnɔna la a bɛ yen nɔgɔ t'a la siga t'a la foyi t'a la a bɛ yen
mbalmaw aw tɛ faransi ɲininka ko kuma k'a ko bɛ cogo di an b'a fɔ a ye octobre ani septembre ni ɲɔgɔn cɛ élément minnu kun bɛ yen n'olu kun kan ka na an infiltrer n'o ye Bayi Ag Mohamed u ye tɛgɛ d'ale ka labzanga ale de kun chargelen don ka information di ka recrutement kɛ. Ça c'est l'exploit de l'armée malienne entre le mois d'octobre et le mois de septembre. Entre septembre et octobre baara minnu kɛra n bɛ k'o de fɔ aw ye. Tɛgɛ dalen ale kan Sikaso tɛgɛ dara belebele wɛrɛ kan min kun bɛ ka opération fɛn fɛn kɛ Sikaso ale de kun bɛ k'o bɛɛ coordonné fo kana kɛ dɔ fana kun bɛ yen attaque vidéo b'ale kun selenge armée tɛgɛ da nin bɛɛ kan. Donc aw b'a miiri ko kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na ko de ye zone ye n'o tɛ bɛɛ attaqueli kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye. C'était juste parce qu'ils étaient avec des Arabes maliens ou ni Arabes minnu don appuyés par les pays voisins n'o kun kɛra kuma min na i b'a ye effectivement kuma an bolo sanfɛ an bɛ obligé k'an kelen minɛ la et ressources bɛ reculer ka segin ka na au temps kɔnɔ u b'u yɛrɛ préparer Teza Waten parce que kuma min bɛ ka fɔ bolokɔni jɔra Algérie la ale de bɛ ka Yad héberger i connaît diɲɛ tɛ blagué nin ko ninnu na tugun n'an ye dugu fɛn fɛn minɛ ka cɛ o cɛ to i fɛ yen an bɛ taa nɔfɛ i fɛ yen i b'a labɔ nin ye k'a yira k'a fɔ le message de notre armée est attendu message lamɛnlen don cɛ o cɛ n'an anw de bɛ mɔgɔ dɔ kɔ o mɔgɔ o sabatira e ka jamana kɔnɔ walahi an bɛ taa nɔfɛ i fɛ yen i mana kɛ mɔgɔ sugu sugu ye c'est ça an t'an sigi ka kulonkɛ nin ko ninnu na tugun mɔgɔ si tɛ ka sigi ka kulonkɛ nin ko ninnu na tugun k'i jugu ye mɔgɔ fɛ a bɛ k'a ladon e n'o tigi kelen bɛ relation diplomatique b'i ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la yani ka boli Mali armée ɲɛ k'i digi ka jigin ka taa ka su to ale de ko cɛbakɔrɔ man ka boli don min na a bɛ dɛmɛ tubabuw fɛ ka dadi kɛ anw ka kanw na ka dadi kɛ anw ka yɔrɔw la o don seba ye don ka ca Ala bolo nin y'a na ka ressource laban di wara kɛra jakuma ye wara kɛra sɛ ye taayɔrɔ tɛ yen nayɔrɔ tɛ yen badenw a y'a fɔ file la a ka buru fiyɛna ye l'attaque était coordonnée par Yad Agali avec son bras droit Aliza Oulu Yeya ale ni a ka éclaireur Bayi Ag Mohamed ale minɛla labzanga dudu tɛ kuma la dɛ a y'a lakali donc min kɛra bɛɛ c'est historique min kɛra bɛɛ maa bɛ se k'a fɔ nin kan ka da zana la walayi ni ne kun ye président ye ne kun bɛ bi chômer maliyɛnw k'a dɔn min kɛra bɛɛ a ɲɛ bɛ hali tellement que a ye mobili gosi a bɛ fɔ o ma ko bombe thermobarique a ye taa don Google kɔnɔ a ka lajɛ qu'est-ce que ni bombe thermobarique donc n balimaw nin ye bɛɛ attaque nin y'a dafalen k'a di aw ma k'a fɔ a ye ko Yad est à Ber il est encerclé les aéronefs maliens les Sukhoi sont en l'œuvre ni Ala sɔnna ma a bɛ kibaruya dumanba bɛ a tɛmɛ bilen inshallah balimaw maa tɛ i ni ba ni a sinamuso mana bila ɲɔgɔn na i t'i da don a la mais a ka di i ba k'a sinamuso bi n'i ma fara Mali la Ala bɛ ko i la i ma sigi ni min ye don o don i ni Mali terroriste bɛ contact la a ta kan ka kɛ Mali la o kuma na e b'o kalama yanni ka bɔ waliko kalama k'i informer don ni kan ka bɔ i yɛrɛ ta kalama Faransi ye ma foyi y'a la fɔlɔ nin ye Faransi commissariat de ye ko Gabayon o ye Faransi commissariat dɔ ye min attaquera 5h du matin pendant 2 heures 3 heures de temps a renforcer kana badenw maa kan ka Ala minɛ n'Ala ye cɛ min d'i ma Ala minɛ n'a ye n'i kun ye ninnu da mɛn école de la gendarmerie attaque la n'i kun ye ninnu da mɛn aéroport attaque la i b'a bi kunna ko non ko soso sera mɔgɔ kin Faransi
et français commissariat de mi français bɛɛ dabali ban alou ko ministre de la sécurité intérieure ka commissariat attaqué quelqu'un siégé pendant quelques heures, des morts et des blessés. A renfort kelen mana ma kelen ma se ka gɛrɛ dugu camancɛ ka mobiliw jeni polisi mobiliw ka jeni k'a ban pep. O de y'a to ni tubabu y'a da don i fɛ ko la ni m'i sigi kɔnɔna miiri i bɛ ba i yɛrɛ ka sɔrɔ i ka fisa n'a ye. Anw ta an attaquera 5 heures du matin a bɛɛ attaque kɛra heure kelen. Ɔ n'a y'a sɔrɔ bi ko faransi ye sariya dugu ye u kan ka Waso Nasiri interpeller parce que nin terroriste bɛ contact la Mali fana attaquera 5 heures attaquera Mali la 5 heures nka Mali taw bɛ fo dɛ olu y'u ta faga 7 heures ka dɔw minɛ 9 heures ka dɔw minɛ 10 heures ka ordre établi 10 heures pile o y'a sɔrɔ Mali sera ka wuli k'i jɔ a sen kan mɔgɔw bɛ ka baga u ka activité la nka faransi commissariat minɛ la ko commissariat de Gavaillon commissariat k'a minɛ la ka photo t'a kɔnɔ an tɛ an ju mɔgɔ si ka malheur la ɔ an balima minnu kelen bɛ ka faransi ko kɛ komi ko Mali dɛsɛlen don a bɛɛ y'a video kelen in an t'a partager an ka jan k'a partager komi dɔw y'a ye k'a fɔ u faso tɛ fɛn dɔn dɔw y'a ye k'a fɔ olu faso tɛ foyi ye faransi de superpuissance ye Mali bɛ ten n'i ma fɔra Mali la Ala de ko k'i la masa wallahi les premiers soutiens du Mali a ye faransi lajɛ ni kun y'a miiri ko nin bɛ kɛ dɔw ye kunnafoni sɔrɔ ko nin waati kelen y'a sɔrɔ k'a bɛ san 12 bɔ bɛɛ la nin den kun bɛ faransi k'u y'o interdit faransi la k'a sɔrɔ dɔw ko o commissariat in yɛrɛ ye mɔgɔ caman de ye hali san faransi t'a ta ju dɔn anw b'a ta kɛ ko satani ɔ an y'an ta minɛ k'o koron wa an m'an ta faga da an ta ɲɛnama minɛ de a fɔ fɔ ne ye fasoden ɲuman de ye i b'i sigi anw ta y'i sigi ka video kɛ inshallah ta b'a si min kɔni a b'a mɔna a bɛ bɔ a kɔnɔ inshallah an y'an ta minɛ faransi État bɛ min komi Waso Nasiri bɛ bɛɛ yɔrɔ dɔn i kan k'i yɛrɛ kungo yɔrɔ dɔn dɛ n balimaw ni kun ye k'a fɔ a ye ko attentat kɛra faransi Waso Nasiri ɲɔgɔn tɛ Mali la yan anw t'an da don waliko la bɛɛ kungo b'i yɛrɛ bɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ n'i y'a ye Tɛnsawata nin ma minɛ fɔlɔ faransi b'a la ka ta kɛ n'an ye Tɛnsawata nin minɛ terroriste bɛ ɲɛsin faransi de ma Tɛnsawata nin ma minɛ fɔlɔ dɛ nin ye terroriste yɛrɛ kɛra ka ban parce que bɛɛ tɛ kun Tɛnsawata nin nin ye terroriste yɛrɛ kelen bolofara dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ faransi fɛn kan i bɛna dɔn ko diɲɛ sécurité bɛ ɲɔgɔn na ko c'est la mondialisation i tɛ bɔ i ka kuma les communicants des terroristes n balimaw an bɛ taa BER o de y'an sigi kun ye an ka dugu kungo de y'an sigi kun ye nin kun ye k'a jira fasoden jugu dɔw la k'a fɔ ko o kumana ko bɛlɛni tuuru y'a don a ye video partager